بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري خبر بنا فلا كم تقولي بيتي بمن أنا بيتي بابي على ده أبو أبي بيتي بابي على إيه بمن أنا بلاك رفيقه أم تقول فلا فنا غوسا واي كم تقول بانوما وفانغلي سيسرا ولا كم غمي سونوما على مونا كنيه ولا جنيه بوتشولا جنيه يلما بدأ من هذا من يلا awo yelema ka wusa da jogo yɛrɛ la ni tora bolo kelen ka kuma dɔn a bɛ se ka gɛlɛya i yɛrɛ ma hali hadamadenw ko ni dɔnna ni jogo kelen i minɛ cogo di maa kamana gan o ye tiɲɛ ni o ye kɔrɔ ko taafan kelen dɔnnen don i la taafan wɛrɛ t'i la n'o kelen dɔnna i matarafa ka di sabula mɔgɔw bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ i kun denna la donc b'a dɔn ni taara yan fɛ kɔni i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nka ni ma taa yan fɛ i n'a tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma dɔ u b'i minɛ ni nɔgɔya a bila ye n'a bɔra ala ka masaya la ala ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ fila ye ko n'i y'a ye ko dugukolo ani kabakolo ko i tile ani su ko yɛlɛ ani kasi ko ɲuman ani juguman hɛrɛ ani bɔnɛ ko cɛ ani muso ale ye fɛn bɛɛ kɛ fila fila ye bon fɛn o fɛn min bɛ yan n'a sina don hali sina bɛ ala yɛrɛ la o ala sina ye sitanɛ yɛrɛ de ye ala kan kisi la parce que ala bɛ ɲuman de kɛ ala ka kow jɛlen don ala ka senu nka i b'a ye k'a fɔ ko nɔgɔlenw ka di sitanɛ ye o ye ala yɛrɛ sina de ye i b'a ye k'a fɔ ko kuntigiya dɔ fana bɛ sitanɛ bolo diɲɛ kan nka a ka kuntigiya tɛ ala ta sanfɛ mɔgɔ kan k'o dɔn o ye dacogo yɛrɛ ye walasa cogoya dɔ de don ala ye min di adamadenw ma k'a fɔ k'an ka sugandili kɛ a bɛ e de masa ka ɲuman kɛ wala ka juguman kɛ n'i ye ɲuman fana kɛ o n'a tɔnɔ don n'i ye juguman fana kɛ o ye tugulen sitanɛ kɔ donc min kan ka sitanɛ sɔrɔ ni diɲɛ laban na o ye fana min sigi n'o fana ye Allahu akbar a bɛ ten ɲuman kɔni ye ala nɔfɛ tamasira de ye o ye ala ko de ye ni an b'o sira kan o ye ko yɛrɛ yɛrɛ ye nka a sina o ye juguman de ye a bɛ ten d'accord ayiwa bisimila Ablaye bi ye ntɛnɛn ye siga t'o la kalo ye tile 6 sɔrɔ juin kalo san 2022 fasiriba kun de sɛbɛnni kɛ fasiri gafe kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ ye min ye ka se ka o dɔ ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamuyali ka se ka sɔrɔ ko dɔw la tubarikala an b'a daminɛ le républicain ale ko di ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko tɔnsigiba minnu tun bɛ sen na tɔnsigiba 2 UEMOA ni CEDEAO o ko a kɔni tun b'a la ka kɛ Mali ni Burukina ni Laginɛ jamana ninnu lahalaw kan o ko jamana ɲɛmaw ma latigɛ foyi ta u ka jira k'a fɔ ka latigɛ bɛna ta kalo nata tile 3 n'o ye juillet kalo ye bamanciya olu kɛlɛli hukumu kɔnɔ o ko Mali finitigi 2 kɔni tora kɛlɛ la bamaci 4 40 k'olu kɔni fagara ko i b'a ye k'a fɔ ɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ a la a kɛra Mali finitigiw ka wulikajɔ dɔw senfɛ o ko musow ni kɛnɛ bɛ karaba kuma dɔn i b'a ye k'a fɔ bin bɛ kɛ u kan ani gɛlɛya caman wɛrɛ fana bɛ ta ka ɲɛsin u ma k'u taamana k'u ka nisɔngoya jira a ko siratigɛla o don Bamako yan nɔ Eric Sékou ni Samunta Segaw o k'u doncogo ɲana Kɔrɔwari ta warawaralu la a bila ndani kɛ ni républicain ka ɲɛfɔliw ye ayiwa ala ka kɛ laada ye a kana joni ma ayiwa o de ka wusa l'indicateur de renouveau ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw hakilila ma kɛ kelen ye Mali jamana lahala kan o ko malidenw fana ka kun jigi bɛ min kan k'u fɔra u jigi kɔ a bila ndani min bɛ tali kɛ vérificateur général ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ sukaro dilannaw min bɛ wele ko Nsukala baara kɛcogo kan n'a musaka ko tɛmɛcogo kan Ablaye ko sifa wɛrɛ miliyari 8 ani miliyɔn 920 o ko o fiɲɛ yira baaraw kɛcogo la douane mɔgɔw k'olu ye mobili 14 dununba ta mobili 14 k'olu minɛ ka sababu kɛ ko siga kelen don a la k'a fɔ ko
utamana umatame sira jelen fe naam kajira fana ka fo kay ni yelimani nyuache pour uruji mo bingeru kan ablay o ko mo do nturala o ko nyamuga so ko ni dantel doke aku stratégie kan ablay naam les échos ba fo wele ale ko di ajira ka fo ko malidew na uka geliya mu utola yani ka to sidawo jamna nyamugo ka latige ta ka nyeshi amma kalo nata kle saba jamana den chama refona kele nugi hakilla di akuka les échos kono ibaye ka fo ko kimelu funa san laba kimelu olu munu metuka ke abla nan ko sirango teble ka soro folo sirani yere kundu on ga siza ko kalando yere tisira kimelu nunu nye tuguni ni labena ga nyaay sirango do yere tisirango mala ben fana de na bisa ka joro mun de bina de ya me ka sirango ndala Ibi ta examena kimella ibi se ka joro mun de be de ya mina be nyuma gaw mais sirango ni manga sirango parce que kanga labe mamu ta kala la ita fo muta kala la ndigi kanyo muta kala ka sesoro ni matani wa ita ka sesoro voilà leso ko sedao ni yomo aka la jere ba min kera ko mali fo ga flem no ke ko le jama famba ko mena able jop min ko mago kana ka mali to gola ajira ka fo ko mali don ka umunyu doni ko galen no bina banka temme ko do ko dama ko do inshallah tenen ku don sa ni nyono o ko ba man ci nyamo chama ko ne fagara mali fini tugu fe o kan 2023 no e ko warta ka sama flani mo gane saba ngam ko me bayo farafina sina do ci sa tela o ko sama taso min ka do na ko so sol mai akula ablay nam do kun flami be nyeshi lakna lamini lakna manu environnement o ko abaro non tarado bukuni o fa nyama docteur Chougel ko kala mai gafe atumbe kenega nakumbe l'indépendant ko di ko sidao koni aka nyakelu to malika o kaya nyini aka sorno duma Goodluck Jonathan fe siga fomu be sina ka hakilla to laba ani lajere natani nyache maître Baber Ganou ale kona cour d'appel ye la tramita ka nyashi RTM konna ko nyene bolima o ko latige ka kene maître Baber Ganou ka nyafolo ye ko kono mi dansigi nyamuga so mbe sano e bureau politique nationale o luka sarat la no mandaye o ko nyamugo mi fana be no ye docteur Boubacar Tereta e ko abi dansigo fana ka saratikana non le progrès hein, ou le repère le repère ala sementia ka foko malibi nyakili min koro ni akelunu ka gela bala sianga sorokuma munu bala ka foko amana dese saraw ni musaka do kella expert comptable sene jara ale ya sementia le repère kono ka foko okman noti chenwi ko malimasi o gela danga na folo o membe talike sida ko ul sina ka tel ko so malno fesisa ko de hukumu ko nana talike repère ja saka foko na tabbe ko malitna na siran ka yirere foka atasrabla ngam o mi refanam talike jetia un kelatigi ko lu ko ne bay ka jo bawla ku dangarke ba manci kulu jamana ni wati labanu nanka jamana kono benga sema ko fana bina teme maison de yaji ni Move Africa maltel ni wanche nyina maganda hukumu ko nana wasaka seka la shado do akula nam le malien ala jira ka foko mi ato be masaka ke ko la ko mali jamana nyam ko de matani kala tawu bulu da tugo ana fere jonjo ino ye kurnogramu ye nam o ko de kama ko nyama ke ko la ya jira saka foko mali fini tugo fana bala ka sanso sesa ko sebe nam ba machuka ko ba machinu re ko ni bala ku yere nyini ni wati lawan nuna islam dina wajulu kechugo ka seka do berela o fiamu ma lu ka seka bola ko conseil islamique du Mali ulu bala ka hakli jaga bo ke wasa ka seka shara do ta barata bulu kan able non kany la sentinelle ala semetia ka fogo kuna funu mun dira jamana marabago fe ko nyina samia ko mo ko jantu yere la o ko sanku barka bisonga boya ko sebe ani fien o krenganya ka be ke juini utu kalon de la fois septembre ma o ko abese so be ka yoro chama fajila no inondation yi ko nim ko mu jantu yere la do ni be se ka to akula
baganw ni bɛ se ka to a ko la ni ko bolofɛn caman bɛ se ka tiɲɛ a ko ninnu senfɛ a bɛ dan sɔgɔmada kunnafoni teli kumaba dɔw ye nin ayiwa tubarikalla bamanan dɛ kɔrɔ bamanan fɔlɔ jamana bɛ cogo di ayiwa jamana in ko to an bɛ taa yɛrɛ kɔrɔ bon n'i ko k'i bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ diɲɛ kɔnɔ bi ne b'a fɔ ko o ye fili ye sabula ko gulonnen don ɲɔgɔn na cogo min na sisan a bɛ fɔ min ma ko mondialisation ni globalisation jamana kelen kɛ man di k'i yɛrɛ bɔ ji la bi i kuma kɛ setigi ye cogo o cogo a ko ka gɛlɛn mondialisation globalisation ni ne ko i ka n dɛmɛ ni nana n dɛmɛ ni ne nisɔndiya i dɛmɛ la n ko min n'a dɔw wɛrɛ ka n dɛmɛ est ce que a bɛ se kɛlɛ la bon a ko ni min bolo ni ɲɔgɔn fɛ a bile kuma dɔ ni furukoloni bolo ni ɲɔgɔn fɛ furukolo aw tɛ bɛn aw tɛ se ka fara ɲɔgɔn na wa même fana ni ko n bɛ dɔ fara i kan pour que an ka se sɔrɔ o fana i banna o fana ma est ce que a ka ɲɛ o b'i bolo ɲɛta b'i bolo a bile muso jumɛn b'a fɛ dɔ ka fara kan hali n'a jogo man ɲi ko se t'o la o ayi i m'a fɔ seko muso jumɛn b'a fɛ bon n'i t'a fɛ i t'a kan to yen ayi ne ko a ka di muso jumɛn dɔ ne y'a faamu n'a man di a ka di a bɛ n kɔrɔ n ka filanan ta n'i ko a tɛ kɛ ka fɛn fila don soit n b'a ta ka don i bɛ taa i bɛ a kɛlɛkɛ bɛ to a baba a sera kɛlɛ o bɛ taa kɛlɛlama ye kɛlɛma de o bɛ kɛlɛ de o ayiwa tubarikalla ne hakili la mais n'i nana ni muso filanan n bɛ bɔ n nana n'a ye i banna ka bɔ fana o fana tɛ bɛn a tɛ fɛ ka taa de wa bilen kuma banna i y'a faamu ni tɛ fɛ ka taa kɔnɔ kuma ka jan o kuma ka jan furukoloni don n y'a fɔ ten n bɛ se ka i tɛ muso furu n ko n b'a furu n'i y'a furu n tɛ taa yan n'i y'a furu ka na e ko bɛlɛ i bɛ a tɛ bagabaga de don n'i y'a furu n tɛ to yan o ye bagabagaw de ye o ye bagabagaw ye n'o tɛ bon n'a furu la i t'a la minɛ kɛ si k'i dɔnni sigi k'a ko bɛrɛ bɛn a bɛ kɛ ten sa de voilà n'i ma se k'o fana kɛ i b'a ye a bɛ kɛ don o don kɛlɛ ni mankan ye ne hakili la jɛɲɔgɔn ninnu b'o bolo de kan i y'a faamu mɔgɔw k'a faamu mali yɛrɛ b'o bolo de kan sisan n b'a fɔ k'a kɛ nin ye k'a fɔ an bɛ faso bolo o de kama n'i y'a ye an bɛ tibi taa la an bɛ bɛn ni a filɛ bɛ na a kun na ju bɛɛ filɛ nin ye o ye tiɲɛ ye sabula an ni faransi fɛn caman kɛlen don k'an gulo ɲɔgɔn na lakanako dɔrɔn tɛ mɔgɔw k'o faamu ani fana san caman jɛɲɔgɔn de u y'an mara jagoya la fana u y'an mara jagoya la an b'u kan yɛrɛ fɔ a labanna ka na kɛ jɛɲɔgɔn sugu dɔ ni ɲɔgɔn cɛ fɛn caman gulonna ɲɔgɔn na ni kow bɛ ten ne hakili la a bɛ n'a fɔ ko furu kɔnɔna na i ye den caman sɔrɔ ka ban n'aw ye den caman sɔrɔ furu tɛ se sa i n'a fɔ den t'aw bolo furu sa cogo dɛ a bɛ gɛlɛya wala mɔgɔw k'a faamu ne hakili la an ka taabolo ninnu ye o de ye n'i ye faransi fana nagasalen ye cogo dɔ la fɛn caman o fana ka fɛn caman gulonnen bɛ yan a bɛ o cogo la Mamariel Modibo Keita y'o mɛn yan awɔ min filɛ ka ɲɛsin cité administrative ma cité administrative n ma fili Jɛnɛdufani monument jumɛn Jɛnɛdufa bɛ monument min na a ɲɛsinnen don o ma Jɛnɛdufani ye jumɛn a y'an to dɔn o la dɛ an b'a dɔn kɔnɔba la i bɛ taa bamanankan gɛlɛn ma fɔ an t'o dɔn dɛ mɔgɔw b'a fɔ rond-point kɔnɔba ayiwa ne jo t'a la le monument a tubabukan na n b'a fɔ le monument de la paix voilà i k'a fɔ kɔnɔba dɔrɔn mɔgɔw y'a dɔn rapidement n'i bɛna taa Jikɔrɔni sira la n'i sera kɔnɔba ni bɛ yɔrɔ min na i duman bolo fɛ so mun jɔlen don fo hadamaden dɔ jɔlen d'a sanfɛ o de ye Mamariel Modibo Keita a ɲɛsinnen don cité ma goudron b'a ni cité cɛ a seleke ni i bɛ jigin pont filanan kan wada a nɔrɔlen don hôtel Salam la voilà a ɲɛsinnen don armée de l'air ma foyer de l'armée de l'air voilà o de ye Modibo Keita ye Mali président fɔlɔ de ye donc au mémorial là u y'a inauguré le dimanche 6 juin 1999 aujourd'hui on est au 6 juin 2022 Alpha Omar Konaré Alpha Omar Konaré a inauguré ale ni bene président kɔrɔ u b'a fɔ ma Émile Berlé Zenzou ale ni Modibo tun bɛ kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ Sénégal gunga William Ponty olu taara ba la ka taa u kɔ ale tɛ se ji la a tun b'a fɛ ka to ji la Modibo de ye pan ji la k'a bɔ Modibo y'u fili ji la n'ale ka fini k'a sama k'a bɔ k'a bila k'a sɔrɔ so n'a tun bɛ to ji la
donc ale ni Modibo tilala kala taranga jamana ale kala ka jamana kuntigi Modibo kala ka jamana kuntigi da kamfle teriya tora ɲɔgɔn donc o teriya de b'u ci bon o mémorial Modibo Keita ni Modibo Keita yɛrɛ ja yɛrɛ dilalen jɔlen da kan n'i y'a ye i b'a fɔ Modibo Keita yɛrɛ jɔlen don 3 tonnes de bronze Modibo yɛrɛ jɔlen n'a ka dulokiba o tɛ wa voilà ni o sɔnni c'est 4 hectares a bɛ 4 hectares de kan hectare naani bon ko bulon belebeleba kelen bɛ lajɛkɛyɔrɔ salle de conférence fila belebeleba bɛ salle d'exposition belebeleba kelen bɛ restaurant bibliothèque kelen piscine jardin ani mobili jɔyɔrɔ caman o de b'a a yɔrɔ la yɔrɔ fɛrɛlen don a fɛrɛlen don donc n b'a fɛ ko Modibo Alpha Umaru Konate y'a jɔ bon o yɔrɔ dɔn tɛ Modibo tɔgɔ la de fɛn caman Modibo tɔgɔ la Mali la suba stade b'a tɔgɔ la stade Modibo Keita assemblée fana kɔnɔ hali baaratigɛ stade Modibo Keita awɔ o bɛ yen n'o fili CSB kɔnɔ dɔ fana bɛ yen CSB bon m'o ye fɛn tɛ yen m'o ye bateau Modibo Keita an ka pankuru jigi o y'a kɛ Modibo Keita ye bulon dɔ b'a tɔgɔ la ka bɔ ministère de l'éducation ka taa n'a ye BDMDA la ko avenue Modibo Keita longue de 837 mètres donc nin bɛɛ b'a ale kelen to statuette yɛrɛ b'a tɔgɔ la mais o y'o kari ka bɔ don dɔ marché kɛlaw kɛra o y'o kari ambassade d'Algérie kunsigila ka ɲɛsin église ba ma nin bɛɛ b'ale kelen tɔgɔ la o ye tiɲɛ misaliya fana don abila ye an b'a fɔ ka kɛta bɛɛ ka ɲi sabula adamaden juguw fana adamaden ka kɛtaw don nka Modibo Keita ye misaliya ye min ni maa bɛ se ka fɛn caman to i hakili la ka ɲɛnamaya kan abila ye a siga t'o la et puis an ka Mali président fɔlɔ don fo an kana ɲinɛ o ko fana o ye tiɲɛ voilà min ka ancien grain mɔgɔw fo ancien grain awɔ Kati Malibugu Tɛrɛma la ancien o ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan u b'an lamɛn kosɛbɛ ancien école karamɔgɔ ou ancien les vieux Surasikɔrɔw ancien combattant Joseph Kulubali ka da la ye u b'an lamɛn kosɛbɛ ni ɲɔgɔn ye dɔw bɛna jaru ye kosɛbɛ alhamdulillah ko ka foli fɔ jama ye foli mɛn na an bɛ Sadatu Kɔrɔ yɛrɛ fo u kan ka fo ni ce k'an mɛn dɔn wɛrɛ